Malikura laminikɛla wanga foli bawe ni watini na Malikura jamukan asigira aw kulube ani aw ɲɛbɛ Modibo Dambele kabi Washington DC. Balimaw Malikura ka kibaruya akumaba o bena boli ni de kan bi. Ali bi Niger an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna la ni fanga d'Afrique kɛra ye. Kibaruya labanw mun de bɛ kan ka fɔ ye mun de bɛ senna ni wagatini na an ka lasigiden Mahmud Kaba Jakite kabi Ɲame ale bɛna laseli kan ye. An bɛ segin ka na o wagati fɛnɛ kɔnɔna la Mali kɔnɔna la ni Niger jamana ka ciden dɔw fɛnɛ sera Mali furancɛ fangaw ma ali bi gɛlɛya min bɛ senna u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya o bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na Mohamed Daɲogo kabi Bamako ale fɛnɛ bɛna ɲɛfɔli kan ɲɛna o kɔɲa kɔnɔna la o kɔfɛ an bɛ segin ka na Ameriki jamana la tuguni ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o Donald Trump ye sigana kɛlen don ale ka ko a ye dankari Ameriki jamana ka foroba sariyaw la o kɔfɛ an b'an kɔma segin tuguni ka taa farafina jamana kɔnɔna la ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni politiki mɔgɔ don ni o ye Henri Konan Bedie ale min di kɔni o dɔgɔyara balimaw an bɛ sɔrɔ ka na kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruya ye mun bɛna lase bi Siyaka Tarawele ma sɔɔni aw kana taa yɔrɔ la an bɛna ninnu walawalaw ye. Balimaw an ka foli b'a ye ni wagatini na Malikura jɛmukan a sigira kabi Washington DC an bɛ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la aw tulo bɛ Modibo Dambele kumakan na jɛmukan daminɛ la an y'a fɔ an ɲɛna an b'a daminɛ Niger jamana la ni fanga d'Afrique kɛra ye nin y'a hakili damadɔ ye kibaruya labanw bɛ cogo di walasa yasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka lasigiden y'a yira n na k'a fɔ ko nin wagatini na waati min na mɔgɔw bɛ yɛrɛ ɲini na ni farafina jamanaden minnu bɛ yen ni caman ni kɔni sirannen don k'a da kan u t'a dɔn ko in bɛna kɛ cogoya min na Niger jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale kɔni ye mɔgɔ kura dɔw sigi Mahmud Kaba ni ale bɛ Ɲame ni koɲa bɛ di. Kabini fanga d'Afrique in kɛra dɔgɔkun tɛmɛlen kɔkan jamanadenw minnu sigilen don Niger kɔnɔ ko u jɔrɔlen don kow tagabolo la Burehima Sako ye Maliden ye ale bɛ fanga d'Afrique kɔlɔlɔw dɔn kosɛbɛ. Anw maliyɛn minnu bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la an hakili sigilen tɛ fɔ n'i ye ko tacogo la gɛrɛntɛ kun taara ka da Mali kan u y'o gɛrɛntɛ kelen de ta ka da Niger fɛnɛ kan a bɛ se ka fɔ yɛrɛ ko Niger ta ka jugu ni Mali ta parce que Mali ta kɛlen balo dɔw ani furaminɛnw ni carburant olu kun autorisé olu kun bɛ se ka don Mali kɔnɔ mais CEDEAO ye gɛrɛntɛ min ta ka da Niger kan foyi tɛ don foyi tɛ bɔ. Pape Djenk ye finikalalaba ye Ɲame ale ye Senegal ka den ye a ko u ka baaraw sensumayara tile fila in na. Ne bɛ se k'a fɔ ko étranger minnu bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la an ye wɔlɔfɔ ye mais an ma nɔgɔ parce que an nana tunga de la an nana baara de la donc an ma nɔgɔ an bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la coup d'état ma ɲi mais ni an ye fana coup d'état bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔba ninnu ma baara kɛ u ma foyi kɛ vraiment an étranger minnu bɛ yan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an jɔrɔlen don trop walayi. Kɔkan jamanaden minnu bɛ yan caman jɔrɔlen don CEDEAO fana ka laseli la k'u nana CNSP sɔrdasiw lawuli ka bɔ fanga la jagoya. Coup d'état kɛra fɔ bi kɔni ko gɛlɛyara dɛ n b'a fɛ ka coup d'état ka ban siɲɛ kelen mais sɔgɔmada ne kuma dɔn mais ko CEDEAO mɔgɔ bɛ militaire dɔn a bila ka na yan nɔ o kɔni o tɛ se ka ko ɲɛnabɔ ka fɔ an bɛɛ ka sigi yɔrɔ kelen population o gouvernement o bɛɛ an ka sigi yɔrɔ kelen quoi k'a fɔ o de ka ɲi. Kabini CEDEAO ye a ka nin lasirani in kɛ welekanw bɔra fan caman ka a kɔn a kɛra sababu ye Niger député bulon ɲɛmaa yɛrɛ ka bɔ a suɲɛ fɔlɔ ka kuma kabini fanga d'Afrique kɛra Seyini Umaru ni ale tun ye fanga dɛmɛbagaba ye ko ale tɛ se ka a faamuya CEDEAO min ko ale bɛ jamanadenw kama o bɛ nin gɛrɛntɛ ninnu ta ka Nigerdenw sɛgɛrɛ nin ka welewele bila ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka kɛ kelen ye nin wagati in na ka ɲɔgɔn minɛ kabini kunun tɔndenw caman fana bɛ ka u ka laseliw kɛ k'u bi CNSP kɔ baarakɛlaw ka tɔn sifinw ani a ɲɔgɔnna dɔgɛrɛw mara tɔw kɔfɛ Dosso dugu fana ye lajɛliba kɛ kunun k'u bi CNSP kɔ. Les populations de Dosso ne reculent devant rien pour défendre la patrie. Fosi tɛna Dossokaw lasegi u kɔ faso lafasaliko la Dosso ka den bɛɛ kelen kelen ye sɔrdasi de ye faso dɛmɛniko la an b'a fɔ Faransi ɲɛnɛ ani jamana fɛn o fɛn tɛ Niger fɛ wagati kunkurunin dɔrɔn kɔnɔ an bɛ fɛ kɔkan jamanaw ka dagaw bɛɛ ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ sabula olu bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ an segi jɔnya la. Général Abdourahmane Tiani yɛrɛ ye sɔrdasiw caman sigi kunun Niger mara 8 bɛɛ la n'u bɛ wele gouvernɛrw o kɔfɛ a ye dancɛ 5 dayɛlɛ. Niger dancɛw duguma ani sanfɛ
minnu bɛ Algérie ni ɲɔgɔn cɛ, Burkina Faso, Libye, Mali ani Tchad ta o bɛɛ dayɛlɛla k'a daminɛ utukalo tile fɔlɔ la san 2023. Nin dancɛ ninnu dayɛlɛla ni jamanaw ye minnu ni CNSP bɛ ɲɔgɔn kan fɔ nin wagati in na. N'o tɛ, maa caman bɛ Niger ni Benin dancɛ la minnu bi kule la. Ni muso in ko a bɛ faamaw deli u ka sabali walasa maaw ka se ka don Niger kɔnɔ. Solliciter l'ONU et la CEDEAO. A ye kuma ONU ani CEDEAO fɛ k'u ka segi u kɔ. A ye nin maa ninnu ma filɛ u bɛɛ sigilen bɛ dugu ma. A ye an ka dancɛw dalaka, an ye aw deli, a ye an ka dancɛw dayɛlɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, muso kɔnɔmaw bɛ an cɛla, maakɔrɔw bɛ an cɛla. N ye camion 245 ɲɔgɔn de jate, ani bisi 16. N ye aw deli, a sera a dan na ten. Je vous en supplie, trop c'est trop. Bi araba, Niger masakɛ kura ye cidenw bila ka taga Mali la k'u ni yen jamana donatɛmɛ fanga ɲɛmaw ka kuma baaraɲɔgɔnya kan. Mahamoud Kaba Jakite, VOA Bambara, Niamey, Niger. Alibi an bɛ tɛmɛ ni Niger babu ye. Nin waati na an bɛ taa Mali kɔnɔna la ni Niger jamana olu ka ciden dɔw selen dɔ ka na kuma ni Mali furancɛ fanga jamana ɲɛmɔgɔw ye ka sababuya kɛ gɛlɛya min ni ale bɛ Niger jamana la. Mohamed Dagaɲogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛna nin ko in na. Mohamed. Kari tɛmɛnen CEDEAO ka lajɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ yanni sibiri nata cɛ mun kɔni ye Niger sɔrɔsiw ye minnu ye fanga daraki k'u ka Mohamed Bazoum k'ale sigi a nɔ na ko nɔ tɛ olu kɔni na ko bɛɛ dɔ lajɛlen kɛ fo ka taa se hali marifata ma cogo min na Bazoum a bɛ se ka segin a nɔ na o la sa mun kɔni ye General Tchani ye ale n'a ka cɛdenw n'olu ye fanga ta u kɔni u bɛ ka ko bɛɛ dɔ lajɛlen kɛ cogo min na ni don kofɔlen sani o cɛ ka kumaɲɔgɔnyaw ka olu caya o de la sa bi arabadonya in na sa i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw yɛrɛ ka maa dangan filanan n'o ye General Salifu ye ale ni kulu dɔ u bɛ Bamako kɔnɔna la u ka o ɲɔgɔn ye kɔni u ni camancɛ fanga ɲɛmaw u na ɲɔgɔn ye ka da kan Mali ani Burkina ntɛnɛn tɛmɛnen olu ye sɛbɛnfura bɔ ka yira k'a fɔ ko ni CEDEAO maaw kɔni taara se ko f'u bɛ maramafɛnw kɔni ta ka marifa ta Niger kama olu na Niger kɛlɛkɛcɛw ka olu dɛmɛ o wagati kelen na sa i b'a ye k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko Niamey yɛrɛ n'o ye Niger capitale ye ko CEDEAO kulu dɔ kan ka se yen o ɲamaya o bɛ Abdul Salami Abubakar bolo n'ale ye Nigeria o jamanakuntigi kɔrɔ ye o wagati kelen na lajɛrɛ belebele o bɛ ka dayɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ Abuja n'o ye Nigeria jamana kana ye n'o ye CEDEAO sɔrɔsi ɲamaw olu na tile 3 lajɛrɛ kɛ an bɔra kalama sɔgɔmada na fana k'a fɔ ko mun ye Rusi jamana ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko binkani kana kɛ Niger kan ni marifa ye ko nɔn tɛ olu kɔni olu senna ye a kɛlɛ ko la an b'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ni kumaɲɔgɔnya ninnu cayalen don sɔrɔsiw bɛ ka na Mali la CEDEAO maaw u bɛ ka taa Niger o de ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnya o ka se ka san sɔrɔ cogo min na marifata o kana ye a la sabula jateminɛlikɛla caman ka fɔ la ni marifata yera a la a na kɛ sababu ye mun ye Sahel yɛrɛ ye ka o tɔ ɲagami ka fara kɔrɔlen kan Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Alibi an bɛ tɛmɛ ni Niger babu ye ni wagatinin na awa kalama k'a fɔ kabi fanga kɔni dafiri la Niger jamana la samasamali kɔni a bɛ minnu hakilila ye k'a fɔ ko a ko ɲɛna minnu fana hakilila k'a fɔ ko a ko man ɲɛ o hukumu kɔnɔna la Mohamed Touré ale wulila ka se Abu Traoré ma ale ye hakili jagabɔla ye mun sigiyɔrɔ bɛnnen don New York la o ye mun sɔrɔ o ka baro la an ka lamɛn. E bɛ se ka min fɔ Niger fanga dafiri ko in na an ka problème jubaju ye min y'an fɛ farafinna an bɛ jigin an binyɔrɔ la an tɛ jigin an talonyɔrɔ la kɔlɔlɔ caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ wuli jamanaw kɔnɔ ni CEDEAO ni Union africaine minnu jɛkulu minnu sigilen bɛ u b'u ɲɛ tugu u kan fo kana se a nin yɔrɔ ninnu ma alors que anw fɛ yen a t'i n'a fɔ ni jamanatigi ye ko kɛ min tɛ bɛnta ye k'a bɛ se ka bɔ yen sariya sira fɛ i n'a fɔ u b'a fɔ procédure de destitution hali o bɛ Amérique jamanaw la yan nɔ o t'anw fɛ yen donc n'o mɔgɔ min sigilen bɛ ko a ka baara kɛ cogo min ka d'a ye hali n'a man ɲi fo ka taa se a ka mandat banni ma o de bɛ na ni problème ninnu ye donc fo ka o de cogoyaw de ɲɛɲini ka fura de sɔrɔ o la parce que ni différence min bɛ bunahadamaden ni bagan cɛ o ye ni i filila i bɛ se ka fili yɔrɔ la u b'a fɔ ko kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye o dun tɛ anw fɛ yen nɔ. Faransi ye baara belebele boloda kunu k'u ka jamanadenw labɔ barisabu u ka jamanatigi ka fɔ la ko lajaba bɛ ka ɲɛsin u ka lasigidensow ma farafina gun tilebiyanfan jamanaw fana o ɲɛmɔgɔw u kelen bɛ k'u ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw wele lajɛrɛ la Abuja labɛnna ayiwa ka maa ninnu jagoya u ka se ka Bazoum sigi a nɔ la e yɛrɛ hakilina ye jumɛn yɔrɔ fanfɛla la Mali fana y'a fɔ o ni Burkina ko ni fɛn fɛn min sera Niger ma o ye ka kɛlɛ baga olu fana ma
CEDEAO ka kumakan ye k'u b'a fɛ ka a kɛ sodasiw bila ka taa Niger. Ne yɛrɛ m'a dɔn mɔgɔninfin min n'a hakili dafalen bɛ ɲɔgɔn fɛ bɛ se ka na n'o hakilina ye cogo min na. Ka da kun damadɔ kan i bɛna taa mɔgɔ minnu kama olu tɛn'o sigi k'i makɔnɔ mɔgɔ kelen nɔfɛ lakanani nɔfɛ a bɛ taa mɔgɔ yirika 100 ou bien ba caman de ni bɛ to a la a bɛ taa mɔgɔ min yɛrɛ nɔfɛ o fana yɛrɛ ni bɛ sɔn ka to a la donc o ye fili ye min yɛrɛ kuma man ka mɛn mɔgɔw tulo la parce que o ye hakili dɔgɔya baara ye quoi donc u bɛ ɲangili minnu kɛ ko n'o ye sanction ye bien vrai ko t'u ka gafew kɔnɔ u ka taa n'o sira ye ka t'o ma ka t'o ma mɛn opération militaire nin kɔni o ye filiba de ye ɲangili kɔni ayiwa a bɛ ka tiɲɛni don Niger nin y'a dɔgɔkun kelen kuran bɛ ka tigɛ faba kɔnɔ n'o ye Ɲamɛ ayiwa baloko bɛ ka gɛlɛya fɛnw sɔngɔ bɛ ka caya wari tɛ nka Niger sɔrasi fanga u y'u ka dancɛw dayɛlɛ ko kura la e ko don n'a nata la mun de bɛna se ka kɛ ni ɲangili fanfɛla la min bɛ se ka o nɔgɔya o ye Niger kɛrɛfɛ jamana minnu surtout Mali ni Burkina minnu y'u kan bɔ nin ye tan ani Guinée olu de bɛ se ka dɛmɛ kɛ sisan k'u ban CEDEAO ka ɲangini ninnu ma min ye économie sira ye wariko ni sanni feere siraw ye ka dɛmɛ kɛ Niger la fo k'u se ka u bɔ nin cogoya nin kɔnɔna la n'o tɛ fanga d'Afrique tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye Misi Ture ne kɔni ka laɲini tɛ mais kun min bɛ na n'a ye fo ka fura ɲini olu de la hali bi an bɛ to Niger jamana kɔnɔna la Mohamed Ture ale sera ka se an balimakɛ Mamadu Ben Jakite ma ni ale sigilen don Philadelphie ale fana ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye politiki sira kan ale fana b'a hakilila di nin ko kelen kan kabi a tile fɔlɔ ne y'a dɔn k'a fɔ nin ko nin tɛna nɔgɔya parce que nin ye komi coup d'état nin cayara kojugu fo CEDEAO mɔgɔw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la quoi surtout coup d'état nin kɛra tuma min na a y'a sɔrɔ mankan foyi tɛ Niger kɔnɔna na a tɛ komi Mali ou bien Burkina ta kɛra cogo min peuple wulila ka wuli k'u jɔ pendant 3 mois 4 mois u bɛ mankan ci la Niger ta nin u ma kɛ o hukumu kɔnɔna na quoi kelen bɛ ka kuran tigɛ Niger jamanadenw na ka bɔ Nigeria ka nafolobɔnw bɛ datugu wari dɛsɛlen bɛ Niger balosɔngɔ bɛ ka caya Faransi ni farajɛ jamanaw ye ɲangili fana boloda ka ɲɛsin jamana nin ma farafina tile biyanfan jɛkulu n'o CEDEAO u ka sɔrasi ɲɛmɔgɔ olu bɛ lajɛrɛ la yaasa ayiwa k'u ka finitigiw bila sen kan lala n'u bɛna se ka banban ka fanga dafiribagaw jagoya u ka bazin sigi a nɔ la e k'o de yɔrɔ fan fɛ kabi kumajan ninnu bɛ réunion na k'a fɔ coup d'état mana kɛ CEDEAO kɔnɔna la u tɛna jɛ n'a ye u ka lajɛ u ka fanga dɔw fara ɲɔgɔn kan u ka sɔrɔdasi jamakulu dɔw fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min nana coup d'état kɛ n'a ma sɔn k'a bila u ka jɛ a la ka a ta k'a labɔ jagoya la donc o hukumu de kɔnɔna na sisan hali u ka ɲɔgɔn ye laban na n'i y'a jateminɛ u ye a kuma fɔ ka a sinsin kan kosɛbɛ bon o b'o kɔnɔna na tuma min na nin fɛnɛ nana kɛ tuguni donc n'i y'a jateminɛ CEDEAO yɛrɛ ka a ka ɲɛnamaya de bɛ nin ko in kɔnɔna na et puis n'i y'a jateminɛ nin coup d'état nin nafa kun t'a la quoi a kun tɛ k'a fɔ k'ale bɔra place la dɔrɔn donc ale bɛ tɛ jɛ n'o ye a bɛ coup d'état kɛ Niger fɛnɛ ye fantan jamana de ye donc jamana min don a gulonnen don jamana caman de la i yɛrɛ ye déjà Niger ka courant n'i y'a 100 sara lajɛ a 70 o de bɛ bɔ Nigeria bon o dɛmɛ ninnu fɛnɛ u y'a bɛɛ tigɛ u dun y'a a tɛ komi u y'a fɔ an bɛna tigɛ komi yali o kɔnɔna la Niger bɛ se k'i préparer mais u y'a tigɛ yɔrɔ bɛɛ donc a balilu bɛɛ la k'a fɔ a nin bɛna kɛ sisan donc a bɛ ka na ni gɛlɛya ye dɔ bɛ ka fara dumuni sɔngɔ kan a kɛlen don gɛlɛyaba de ye Niger bi Mali Burkina Guinée olu bɛ laseli kɛ k'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna Burkina ni Mali ko ni fɛn fɛn min sera Niger ma o ye dankari ye Mali ni Burkina fana kan e k'o de yɔrɔ fanfɛla nin na Mali ni Burkina ka déclaration tɛ dɔwɛrɛ ye olu bɛ k'u yɛrɛ de makana parce que olu b'a dɔn k'a fɔ ne nin ko in ɲana turu bɛna se olu ma quoi donc an tɛ dɔwɛrɛ tɛ k'u yɛrɛ makana mais ne bɛ min fɔ Mali population ye sɔrɔdasi minnu bɛ jamana in kunna u ka sabali u ka jisuma k'u koli ji la jamana ninnu bɛ ka taa cogo min na an bɛ kɛlɛ min na nin an ma tila o kɛlɛ la terrorisme ko kɛlɛ la donc u kana taa dɔwɛrɛ fara kɛlɛ ninnu kan u k'u senbɔ nin ko in na u k'u ka élection organiser dɔrɔn u ka fanga nin bila ka taa parce que malidenw sɛgɛnna kojugu an balimaw an bɛ tɛmɛ ni Mali kura ye nin wagatinin na an sera an ka duniya kibaruyaw ma an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnlen la Uganda ni a yirala k'a fɔ ko a dɔgɔyalenba ko a bɛ mɔgɔ 20 bɔ minnu olu kɔni ni kɛnɛ karaba bɔr'u la ka sababuya kɛ u ka baton ko o tununa jamana worodugu yanfan na u ka gun ji min bɛ ni a b'a fɔ
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an b'a fɔ ɲɛna aw sɔgɔlen don Malikura la kabi Washington DC an bɛ studio 10 ani studio 8nan kɔnɔna la ni wagatinin na. Malikura bɛ sɔrɔ ni bɛ Bamako fiɲɛ tulukala 102 kan, Gao fiɲɛ tulukala 106 ani tomi 1 kan, Tombouctou 90.3 FM, Burkina Faso an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 102 ani tomi 4 kan, Abidjan an bɛ sɔrɔ 99.fm kan, an bɛ sɔrɔ fɛnɛ ni wagatinin na an ka site kan ni o ye www.voabambara.com. aw kana ɲina a b'an sɔrɔ fɛnɛ an ka YouTube kan ni o ye fɛnɛ VOA Bambara. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye, an bɛna Ameriki jamana kɔnɔna la, u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Donald Trump. Siga kɛlen don ale kan k'a fɔ ko a ye dan kɛri Ameriki jamana ka sariya dɔw la. Mun sariya ye nin ye? Mohamed Touré ale b'an bilasira a ko la. Mohamed? Ni ye ko ye min ɲɔgɔnma deli ka kɛ Ameriki jamanatigi kɔrɔ dɔ bolo. O nafolobatigi nin bɛ se ka wajibiya ka taa kiiritigɛso la kalata yɛrɛko fɔl dɔ cɛma san nata la. Républicainw ka maa sugandeli kalata fɔlɔ la, mɔgɔ min ka di kosɛbɛ o jalakilen don ko a ye dabali tigɛ Ameriki jamana kama ka fanga taabolo bali ani ka kalata hakɛw tiɲɛ sɛgɛsɛgɛli kelen kɔfɛ min kɔlɔsira jalakilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen Jack Smith fɛ. A ka dɛsɛ bɛɛ n'a ta jalakiden tun cɛsirilen don ka to fanga na. O de kama a ka ca ni kalo 2 ye, Nɔvɛmu kalo tile 3nan san 2020. Kalata kɔfɛ jalakiden ye galon jɛnsɛ ko nabara kɛra min ye jaabi caman falen wa ko a ye se sɔrɔ tiɲɛna. O ye jalaki sɛbɛn nin kɔlɔsi. Nin jalaki ninnu tun ye kalon ye wa jalakiden tun b'a dɔn ko nkalon don o sɛbɛn kalannin na. Nga jalakiden y'u segin u kan k'u jɛnsɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ a ma kɛ o cogo la. Ka kɛɲɛ ni sɛbɛn nin ye min b'a fɔ ko M. Trump ye a ka kojugubakɛlaw ka fɛɛrɛw daminɛ tile damadɔ kalata kɔfɛ. Jɛmukan surunba dɔ kɔnɔ Washington, Jack Smith n'a ɲɛda tun ka gɛlɛn. O y'a jira k'a b'a fɛ ka kiiritigɛ kɛ ka sɔrɔ a ma mɛn. A daminɛ fɔlɔ bilala ka kɛ Août kalo o tile 3nan foroba fanga kiiritigɛso dɔ la faba kɔnɔ. Bingani min kɛra Wasson Blonda n'o ye Capitol Hill kan, n'o kɛra janvier kalo o tile 6nan san 2021. Dɔgɔkun caman kunnafoni cɛninenw kɔfɛ, o kɛra bingani ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Ameriki bɛɛ jɛ fanga sigiyɔrɔ kan. A y'o fara a kan. Taratadenw wulada fɛ waati dɔɔni ka kɔn laseli ɲɛ, Donald Trump y'a jira a ka bɔlɔlɔ sɛbɛ fiɲɛsira fɛ n'o ye Truth Social kɛnɛ kan ko ale bɛ jalaki boli makɔnɔ min bɛna kɛ sɔni k'a jalaki ko jalakikɛla kɛrɛnkɛrɛn nin b'a fɛ k'a ka yɛrɛfɔ ko bali san 2024 kɔnɔ k'a wele ko bɛ dibi la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na. O bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati. Ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na, Farafina, ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Kibaruya hali bi an b'an tɛrɛtɛrɛma fɛ, an bɛ taga Côte d'Ivoire jamana kan n'u ka politikimɔgɔ cɛmɔgɔba dɔ ni ale ye Henri Konan Bedie, ale kɔni miniji o dɔgɔyara ka si to san 80 ani san 9 utukalo tile fɔlɔ san 2023. Aisha Jara kabi Abidjan, Aisha bɛ dɔɔni fɔ an ɲɛna Henri Konan Bedie ni ale tun ye PDCI kuloman dɔ ye. Aisha? Je suis moralement et légalement l'héritier légitime. Henri Konan Bedie bangela mekalo tere loro dɔ le la san 1974 diadie kuro daw kuro dugudeni dɔ la Côte d'Ivoire. A san 26 la ale le kɛla Côte d'Ivoire ka lasigiden fɔlɔ ye États-Unis. A ye san 32 sɔrɔ min ka kɛla Côte d'Ivoire nafolo ka minisiri so ɲɛmaaba ye. A tɔla min baara la san 11. Kɔfɛ sisan kana kɛ Côte d'Ivoire Assemblée nationale ɲɛmaaba ye. O min sababu la a sela ka kɛ Félix Houphouët-Boigny ka nɔna a bila la a fatuni kɔfɛ san 1993. San 2 tɛmɛnen o kɔfɛ a ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya ta a karafiri kɔfɛ. O min karafiri kɔnɔna na a tun ye Alassane Ouattara bali k'a kun bɔ
ni jamana ɲɛmaaya ɲinina ni kuma ye min tun be fɔla ko ivoirité min tun b'a yira ko ni bangebaga fila ma kɛ ivoirien ye i tɛ se ka jamana ɲɛmaaya ta Côte d'Ivoire. O mi ivoirité ye faranfarani caman don ivoirien ni ɲɔgɔn cɛ. O fagata san 4 tɛmɛnin na surasi murutini dɔw y'o ka muruti yɛlɛma ka kɛ fagan dafiri ye. Henri Konan Bédié bɔ jamana ɲɛmaaya la ka Robert Gueye sigi. O mi Robert Gueye ye san 1 kɛ. San 1 tɛmɛnin Laurent Gbagbo kɛla Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya 4nan ye. Laurent Gbagbo ya fagan ban wagati tun be suruɲana min kɛ Henri Konan Bédié gɛrɛla Alassane Ouattara la ka politique jɛnkuruba kɛ min wurila ko RHDP. O RHDP fagan nana gbiriya karafilila min kɛla san 2010 ka Laurent Gbagbo bɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya la. Ka Henri Konan Bédié to RHDP la o ye jamana mara san 7 ka sɔrɔ ka na faran. Fo ka taga sa ka lon laban ma Henri Konan Bédié tun be natala hali bi jamana ɲɛmaaya kɔ. Me kalo tɛmɛnin na san 2023 a y'a boro di Laurent Gbagbo n'a ka politique jɛmakuru kula ma min ye PPAC ye. Ka ɲɛmaaya ɲini Côte d'Ivoire duguw la min tun bena kɛ karafili natala septembre kalo la san 2023 ka kɔn ɲɛ septembre kalo tɛmɛnin na san 2022 PDC tun ye Henri Konan Bédié le yira yo mi yo ɲɛmaaba min be n'o lase jamana ka ɲɛmaaya tali ma karafili ba kɔnɔ min be nana kɛ san 2026 nata la Côte d'Ivoire. Aïcha Diarra, Bouaké, VOA Afrique Bambara Togo la. An bɛ to nin babu kelen kan hali bi ni o ye Henri Konan Bédié ale ka fatuliko ye. Mariam Kouyaté kabi Abidjan ale fana ye Ivoirien dɔw hakilila ta Henri Konan Bédié ale ka fatuliko ɲa kan. Mariam? Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ Henri Konan Bédié ale ka saya ye maa caman de fari faga Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Ivoirien dɔw ka fɔla ko cɛba tun don min tun bɛ hinɛ kosɛbɛ falatɔw fara dɛsɛbagatɔw kan. Bakari Dumbiya Yamoussoukro ka don. An bɛ ka Bédié ya baniko mɛn. An président Henri Konan Bédié mɔgɔ ɲɛnama lo kun de. A sabu Yamoussoukro n'a kun nana a kun bɛ kɛ ni denmisɛnw ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ ye. A kun bɛ kɛ mɔgɔ y'a ko bɛɛ la. Ne mɔgɔ mɔgɔ kun taara service demanda fɛ a sabu en tout cas a kun bɛ jigin yɔrɔ min na a kun bɛ bɛɛ sutura. Garibu dɛsɛbagatɔw même se kun bɛ minnu ye o bɛɛ kun bɛ te yen. U kun bɛ taa présidence dara. Bédié a bonda la ye. Anu yɛrɛ facɛ kun bɛ baara kɛra n'a ye. Baba Karim ale kun b'a chambre labɛnna a kun b'a ko bɛɛ labɛnna. En tout cas a ka bɛɛ sutura. Ala ye ɲin'a la. Que Dieu veille sur lui. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko Henri Konan Bédié ye baara caman kɛ jamana ka taa ɲɛ na ka to fanga kunna. Bakari Kulibali tailleur do ka bɔ Daluwa. Bon, mɔgɔ min tun don jamanaden ɲuman dɔ fana tun don min tun bɛ baara fana kɛ a ka jamana fana tun ka d'a ye. Ka a ye baara mun kɛ ni ɲumanw don fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛ adamaden bolo mais mun kɛra n'u ka ɲi mun bɛ fanga na bi olu fana ka se k'o sira dɔw taama. Donc o taabolo sira fɛ an bɛ tasibila de se ni cɛba nin ma min ye kɛnɛ bila mɔgɔw ye ka duwawu k'a ye. Maa caman kɔni ye nin cɛba in tanu ka da ka cɛsiri kan. Dɔw fana ka fɔla ko ivoirité sariya min sigila Bédié fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ k'o de ye fiɲɛ don a ka fanga na. Baton Maïga entrepreneur don. Vraiment Bédié ka baara kɛ Bédié a baara mun ye k'a tiɲɛ ivoirité le k'a tiɲɛ sinon Bédié était ambassadeur aux États-Unis. Bédié ka fɛngɛ chose Alassane mara États-Unis Alassane Ouattara tun b'ale de fɛ yen. Bédié kɔni ka baara kɛ bon a y'a baara laban de ma ɲɛ a nana ivoirité don a koɲa la olu ka koɲa tiɲɛ. Ayiwa ivoirité yɛrɛ ye mun ye? Ivoirité kɔrɔ bɛ ni bamuso ni facɛ tɛ ivoirien ye i tɛ se ka kɛ président ye Bédié le nana n'o ye yan. Kofi Aya dugutigi don Yamoussoukro kɛrɛfɛ dugu dɔ la a fɛnɛ b'a hakilinataw fɔ. Kunun ka ko nin mɛn vraiment kabako la ne ye dugutigi ye n bɛ dugu min na a tɔgɔ Pikoro Burubu fan na kunun sufɛle dɔ k'an wele ko ma ko président Bédié banna ko tɔgɔ kan an bɛ n fari de faga la an bɛ ala darili a taga yɔrɔ min na a y'i la a y'a famille mɔgɔ ninnu an b'o fo o bɛɛ y'i fo an b'a la dari ko ala y'i la a b'i la yɔrɔ ɲuman sɔrɔ. Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ Henri Konan Bédié ale kɔni fatula surɔ ka si to san 89 la a ye Côte d'Ivoire jamana mara ka daminɛ san 1993 ka taa bila san 1999 la. Mariam Kouyaté ka saloni don ka bɔ Abidjan VOA Bambara tɔgɔ la.
sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. An balimaw ni wagati na an sera an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ma. Siyaka Tarawele palan mun de b'a kɔnɔ bi? An bɛ Maman Abdallah tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la Bamako Stade du 26 mars la handball championnat ŋanaya ɲɔgɔndanw ko don minnu bɛ san 2023 ko fɔ olu bɛ senna yen kabini juillet kalo tɛmɛnen tile 12 Mali Handball Fédération secrétaire général Dankan Mohamed Lamini Jara ka fɔ la dɔɔni senkɔrɔbandɔdɔbɔ bɛ ka caya n'i y'a sanga ni san tɛmɛnenw ta ye a y'a yira ko baara bɛ senna Handball Fédération fan fɛ walasa handball ka se ka sankɔrɔta kosɛbɛ Mali la. An b'a kan bi aw bɛ yan ka ɲininkali kɛ mais kunu a kun bɛ kɛ ka ban yɛrɛ maa ti bɔ a kalama an ka approche de communication kunnafoni di cogo ndizo a bɛ ka na dɔɔni aw yɛrɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn média bɛɛ y'i impliqué o b'a to ko in bɛ ka sira sɔrɔ dɔɔni denbaw denfaw minnu kun tɛ handball dɔn mais u den bɛ taa handball kɛ olu nana salle kɔnɔ ka na u denw lajɛ la communication a bɛ ka effet kɛ ni ye den masa ye ka bɔ ka na a yɛrɛ den lajɛ dolanci la o kɔrɔ ko a bɛ fɛ ka fɛn in dɔn den dun b'a la a bɛ san caman bɔ a ma wuli mais sisan a bɛ ka wuli o kɔrɔ ko kunnafoni dɔ de bɛ ka don a tulo la n'ala ma baasi foyi kɛ yanni 2025 cɛ an bɛna nɔba bɔ ni bɛɛ yɛrɛ lajɛ yɛrɛ a kun ye président yɛrɛ ka laɲini ye fɛn kelen mun ye ko fo handballkɛlaw ka nafa sɔrɔ u ka handball la fo handballkɛlaw ka balo u ka handball la n'an ko ka professionnaliser o de y'a to n'i ye hali jɔnjɔn jate minɛ danfaraba donna kow la fɔlɔ jɔnjɔn kun tɛ di yɛrɛ mais bi jɔnjɔn bɛ di jɔnjɔn bɛ waati min na bi a bɛ dɔɔnin bɔ o ye joli salon a kun bɛ 200,000 championnat kupo mana da a n'a jɔnjɔn bɛ ka kɛ denmisɛnnin kunda o ka na mɔgɔkɔrɔba kunda fɔlɔ i kun bɛ san kɛ i b'i dolan ci i tɛ fɛn sɔrɔ faranga dɔw fana bɛ yen n'i y'a mɛn i bɛ dolanci minɛn de b'i bolo san o san ballon fana bɛ di équipe bɛɛ i gagné o i ma gagné o i ni ballon dɔ bɛ taa o bɛɛ ye innovation ye lamaw ye mun nana handball kɔnɔ. dakunya fila handball yɛrɛ kan. handball ye jamajɛ dolanci de a jamajɛ dolanci ma 7 de bɛ jouer. équipe kelen o kelen ma 7. o de bɛ jouer terrain kan équipe yɛrɛ o ye maa 14 ka taa maa 16 la mais maa 7 de bɛ yɛlɛ terrain kan gardien b'a dafa maa 7 in na. a bɛ taa ni bolo fana de ye. a bɛ taa ni bolo de ye sen man ka maga la k'a daminɛ kumarekun duguma ka jigin n'o magara la o ye futi ye. muso ye kosɛbɛ. awɔ musow ka fadenya ka bon ni cɛw ta ye. handball championnat ŋanaya ɲɔgɔndanw ko don minnu bɛ ɲinan san 2023 ko fɔ u bɛ kuncɛ sibiri nata août kalo tile 5 stade du 26 mars la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. An balimaw ni de bɛna dansigi an ka bi jɛmukan na mun labɛnna Cheick Tero fɛ Modibo Danbele ale tun bɛ kuma baranin na an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye aw ni ce aw ka lamɛnni ani filɛli la aw k'an bɛn.